kɛnɛ nin kɛra wasa kɛnɛ belebeleba ye Sangare ni a ka fɔlikɛ kulu bolila la juma tɛmɛnen na Abidjan. Maliden minnu sigilen bɛ Abidjan bɔra iko kɔnɔkulu kana concert nin na. Maliden 1000 ɲɔgɔnna jatew de nana kɛnɛ nin kɔnɔ. Ɲɛnajɛ daminɛ la Sangare ye tasibila kɛ Côte d'Ivoire. Côte d'Ivoire ye Sangare ye départ fitini. Côte d'Ivoire m'a toujours accompagné. Côte d'Ivoire ne dɛmɛ kosɛbɛ. Côte d'Ivoire jɔra ne ani n faso Maliba ye waati caman. An bɛ o foli kɛ Côte d'Ivoire jamanadenw ye. Bravo les Ivoiriens. K'a ta ɲɛnajɛ in daminɛ la fo ka taa se a laban waati ma tuguliba de kɛra Sangare a n'a lajɛbagaw bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛla la. A mɔgɔ dɔw yɛrɛ yɛlɛnna scène kan yaasa ka tasibila kɛ a ye. U ye dɔn kɛ ne ka tila ka kanu yira musobangana nin na ni ɲɛnajɛ ɲumanba in senfɛ. Conseil de ma maman chérie Sangare a été au top. Ne bamuso Sangare chérie kɛra kabako ye. Ne bɛ barika bila Ala ye. Sabila n ye kɛnɛ kɔnɔna sɔrɔ ka magɛrɛ a la. Ne ka tila k'a jansa ni wari dɔɔni ye. Nka n'i y'a ye wasakɛ, a ka ko ka di ne ye kosɛbɛ. Ɲɛnajɛ in labɛnna a ɲuman na. A labɛnw bɛɛ lajɛlen sabatira ka bɔ a daminɛ na fo ka se a laban waati ma. An bɛ foli bila a labɛnbagaw ye ani Sangare yɛrɛ ye. U ni ce ka baara ɲuman na. Bon, c'est une expérience vu que Nin ye anw bolo koba de ye. Sabila Manden dɔnkilidala musoba ŋana don. A ka ko ka di anw ye kosɛbɛ. Ala ka taa ɲɛba di a ma. Bon, le concert de Sangare vraiment. Sangare ka concert nin ye koba de ye ne bolo. Sabila a kɔkɔrɔma dogonbaga de ye ne kabini Mali la. Ne bɛ se k'a fɔ yɛrɛ. Ne bɛ a lamɛn kabini a ka dɔnkilida daminɛ waati ninnu na. A ka fɔlisenw bɛ hakili dayɛlɛ de di ne ma. Ka miiri di yan nɔ duniya taabolow kan. Que j'écoute depuis jusqu'à présent. Parce que ces chansons, c'est seulement des chansons qui m'ouvrent des opportunités dans l'esprit, qui me permettent aussi de réfléchir. Akili jagabɔ ɲɛnamayaw kan, kanuyaw ani jamana yɛrɛ kan. O ye kuma kunbaw ye minnu bɛ lase Sangare ka dɔnkiliw fɛ. Concert promoteur ninnu fana tun bɛ fɛ ka sinsi kɛ Ivoire ani Mali jamanadenw ka jɛ ka fɔ kan. Oui, pour nous, ce concert est une réussite. An kɔni fɛ concert ɲana kosɛbɛ. Ka kɛɲɛ ni concert sigira barokun ye kan. An y'a fɔ ko tabaski ani fara ɲɔgɔn kan. Aw yɛrɛ y'a ye jama bɔra cogoya min na. Côte d'Ivoirekaw bɛ yan, Malidenw bɛ yan, farafina yɛrɛ bɛ yan. U nana Sangare lajɛ. O de tun ye laɲini ye. O la anw bolo laɲini sabatira. Sabula a tun ka kan ka jira ko Côte d'Ivoire ni a sigiɲɔgɔnw ye balima jamanaw de ye. C'est une réussite. L'objectif a été atteint. Maliden minnu sigilen bɛ Côte d'Ivoire jamana kan caman nana Sangare ka ɲɛnajɛ kɛnɛ nin kan. U caman ye dɔn kɛ kosɛbɛ concert nin senfɛ. Mali musobangana nin ka fɔlisen ninnu kɔrɔla la. Nin bɛɛ lajɛlen kɛra nisɔndiya ani sabatiliba de kɔnɔna la.